An balma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana ka bon Mali konana munu bi kan lame jamana fan fan jamana kononi jamana ko ka u bela jele foni ka ko nyumandon aw sogole ba ka radio Mandila Bamako 24 min be na be kuna foni lateme aw bela jele to la jema dongodo abalma ke na udenga Abdoulaye Kwalife ka soro nyema ba ni ya suru betali ka jeje sarila ale bi ka bara u bela jele jete mine ka u foni ka ko nyumandon faso kononi faso ko kan doere taw maka usigi ni ka ko kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israyenka kuna foni gere an sigile flekeneka wode kan ga bi kuna foni lo sotuma bi bebe tali kan dene na do franje da mene don vola do bi dene benembe na dara san kalo shekina utu kalo bio kle moga ani sabai ka be bafla ani moga ne kele sama farafingalo minia surbe wele ko jomene kalo dogo go muharram kalo o san kalo folo de bio kle tan ani nani de hejira samba kele kemenani ani binani saba sando dugo de bike alaka nyeka dama bakurumba fola bi kuna fonu fle kawlarna ka fola msado anga jamana lakena tigilama wuli ka jotara wala dugo keba ufeka nyesuma boni uko kera choko jonla kuna fondo yenye foli kula nyono marabolo kona na bi dabe mawe sunotuye kunungo nyono dugo mimbe ko shola kura kautura kunu shuve ne ka dugo je kunu na marfati doctora marfacho almamina uko kera choko jonla kuna fondo yenye foli kula kata sebi mi e basi bale o chogolembe bi fani fadina nguruka ufe ulika jo kera ka ira ka fokulu kwani uluni jare wala tigilama o benyonya do sabaturu nyonje o kokara cho na kuna funo yenye folikula nyono marabulu kona na lakana bala fedo kwani tafusa ni sige o kokara cho na kuna funo yenye folikula nundu binaka kuna fula pamba bi ka fura kuna funo wera bana fran lasma balma kana udenga fadula klubali ala ka nyeka dama kuna funo amba da mene karana ka fo mochi marabulu kona na duaza marabulu kona na kerane na boni anga jamana lakana tigilaba wuliga jo keba do wuliga jo takanya suluma lamsado akoni ngere gele abai ako senfe kuna funa ire ka fuganga jamana lakana ba ko matana ulo vla ulo bala ire kasara nunina ka klaka do ko ni ko lu jongi mamina no kera ire ka fugu wale dugu keba nunu anga jamana lakana ba we ka do ka fo ko segitani ka nyesuma kika do kwa ni ka klimatika ire ka fugala la ko mado kasara la unina mamunu be nya suru wale intaka nyesuma mamina no kera anga jamana nyema we ka do ka fo wuliga jo ke uroni bala ire la ka manyema dono ye surasi nyema do ye kulu blaka ta kene ka ukeramnge mali surasi munumbe yoro la uya yire ka fo mamunu taru laje we meneni ta ka ulu yire mine ka yire ka fo gela mimbe bi na frako nyone gela be ko ulu soro bi e kara do dalembe klimu jugore ya bara u kechugo ikado ka fo atika ka kechugula ko fo mamunu tarani we manyema we ulu faranyonga ye ku ulu koro ku be segi duguma sira de fe utita avion na ko so ka utara avion na ka turu laje gela mimbe de ku ka segi mobile la nyomve u ka do mi yire be ambala ka fo manya ko ko ni sabatira ko konena ayirala ka fo ku e kana bla taka nyesu mako kura nga unata balele konena machamanga fola ni ya chitemene ka do bebe ka kule bibi na ka fanga jamana la kana bali akoni ya chitemene de manyima unbe jamana kuna bino ye surasi la ka were ka kleka ni ngolu kle la ko e dabal banko de kuma ko mara che dore bi surasi mun be ngo na kika da ko gela bade bu ka ambe dugo de ke anga jamana basiki ni lafia bena sira ustrafe ala ka jamana blo straka namburai ambala ka fo chadi jamana ko ni ala tike ka fuluka surasi u sayele jamana u danje maro la kirani na nga jamana ire u famba yi kuka surasi do ubuna segiso o segili mimi na ke ayira ka fo ko mami ni ya surna fura chadi manyema u fe anga jamana nyema u ire dasira maka ire ka fo ko mimi na ke kwa koroche dore de ko do ire bina fura hali bi kesiri ni uliga jamunu bese na kasega lakana sabati kuika do ko fera kurawdi do ayira ka fo ko chadi surasi la kaw atobe na to makeme woro di e kara fera bele bina ke kasega do segi ka tuka yoro la kusweke ni tasma ibongo shini buranga tamene bi tafa folo ka keni buranga tayi unaka kumba ika uliga jotani katala kana la siwireka marabuluma machamanga fola bi yelma ni nunu tara gela kumbe ka korochendo tari so basila ka ujoroba mimbula na fura kulu tara kwa dobedola gela kwene yelma ni ntonu doneiwa nga manyema ka fola ko fere kura buna sigisenga basi la fia mini ya so fodore bele yelebo no fe ko ka klak ko bara uya ko bayambe dugo deke abiga fotuko mina ala ka bla basi la fia mene kono ka nyesanga jamana ma namburai ambala ka fo duanzana we kado ka fo fana ale marabulo ye kranene kado ka fo fana randusuma do adamana komini do dugulo manga do kwani o kwani wulembe ni watina dugulo manga minia sorona wulila o kwani ngira soye kunungo ere e kado tunyona ka ke dugulo do no fe o kwani ngira manga yunionje o dugulo kwani tunyona kere kofe dugutigila kaw e kara dugu yere kona ni achemina dugu marabawo olika do lu bele ye fombala kaw de dugutigila kaw ere dege do be ni asurbe telike burama fombala tunyona kwani senve ko ale kasarla nina ambala na ka fale kwani fara afure ere yera kunungo katase fitri watuma mamena no kera general muna kaw wele bla lolu maka boy kado ka fofana
oni sapeur pompier mbe maraka kungolu faranya wani kata kene kai ambala na kafufu kata si sura mafuri adira mga tarata o kera watimina sigdala machama bebi ulu be ka nyingali ka yalma ni minkele flebi ko ikado ko naga gele akura ikado nu done duanzana konana ni echtemina ko gele ko ni kamni sanga jan dugulo manga tumbe ikado ka foyro ina kamni duti mimbe ni asorno ere fatura ko kamno nyena mabe ikado ko gele ko ni nyomfombala ko dugulo go manga obayro ina mbe dugo ke benyo ya bina sira mefe akoko na kubla menengeli ngona na yarabe ala la kubla basi ani lafia ka kling mandi bela yele ma basi lafia bse ka chogo mina namburai ambala na ka fo kunu shufra ni ka duguje kunu na sibirido shufela fe ni ka duguje kunu ngo karila doga fre dugumbe wele ko shola kura kautura o almamini ya sorot me wele ko gimayara ambala na ka fo ko marfati do tara kata marfachi ala kaso ka kasara nina mamena neni kera sigdala machimambe olu ya ira ka fo bi ningone ikado ka fo dabal bankodi ni ya chitemene bi nyono marabulo ko na almami do be kiga ko gele ko ni taraka nya suluma wuli ga do en kep mani sanche ay nyin galita ni kanya sigdala machama ma bela yele ka fo la ku ta do ka fo mamu ngoni marfa chi ba nga marfa kon tarachi ala fa ka yorola bela yele be yere nyin ngala mamena no kera asuma munumbe ulu ko ne fere bele tika ka demba ya ka fere tike kungo yere bela yele ko na kasega wuli ga do ke aka mawu bisega bo choko mina dugu yere ko na mbala dan ka fo ka mamunumbe ulu do ko ne kado ka vota usani sege kuna funu na ko soma ko ne wuli ga jota uroni bere la ku bolo mageta ka nyesuma ku bodo go free shola kura ka tura la ku kundanu e nyononga bere jere be yere nyinga la bi basiki bala mbe no be ka choko ka tafe yal mani fanga ma wuli ka jo aliba mana ke choko kasega mawbla basiki mene ko ni basiki be ni na nywana o e ka ro luti ka ambe dugo ke femi anga jamana basiki la fi obana sira usra fe ala ka anga jamana blo usra kan na mburai nyono marabulo ko na yoro mbe ne wele ko faba e kara do franje ngona na jari wala tigala ma unyeshi ye ma matlu tigere akara marfachi dai ambala na ka fo sefe mi e kara fa ba kawe kulu ko ne wuli ke jota ka nyesi jari wala tigala ma ka chama mboro ndeula uya e ka fu buna fa ba ko ne ka sego ke bula fe u desera munge o mugu chu sefe ko mado ni tora la jari wala tigala ma ko bulu ka mingira da bal bae o mamunu ni tora jari wala tigala ma ko bulu ka ko e ka do sigidala mawo dume be na wele ko nyanchela e kada ko dugu o mado ere de tumeni asoro e kada ka force gibaye mi be ni asoro jari wala tigilama o e kada donu nulu hakli chawlu tuwe marfa ere ta kunyesi faba ka fema mamna ne gela ngoni kera ka don ka fo nu tara mugushi la ulu tole o mami be ni asoro no tora no tumu banyanchela ke kada ku ya fureta o yoro ni bere la kana fure kana blanyanchela ne ku kodo jari wala tigilama o tatula ni kilo majawla kuna fonuna e kada ko kwani jana ja kera ka klaka kuna foni charo yoro ni bere la usoma ufeka tuma kenea ko dobe mimbe no sigdala ma ya yire ka foko bana foy kuntala ke kada ko atme jadi wala tigala ma de chera kise ya fa ba konana matama ga fola bi basiki balia kwani ko de kelme so be dobe ka afsa ka fo na manya ka fo ulu kwani tiga nyesi soro kula fanga tiga wuli ga doke gelabe ku soro dobe ga hakla soro ka baka fara jadi wala tigala ma ka ni jadi wala tigala ma be ni wuli ga domina ni fanga tiga jwa la ka dobe do la basiki balia kwani nyona la mini konna koni o chokole de ambe dugo de ke anga jamana kulusma ya rabi ala ka mali ni ka blausra kan namburai kuna funu na kuyanga ufe doga franye ngona na kika do kasanga ni jadi wala tigala ma ukeli ngale ko faka gerende si mauka ni kamana gwane kwa kira so do kwani ulu kwani karo ga franyo nga ireta ni kenye suma ka benyonya do keni uye ukoni ngira so dozo la kado ya ireka fulu kwa na soma fiefu shuti faraja wala tigala mauka kuna funu na kulu yuka marafa utawironi bele la kukunda betra ekara le dozo daga kata fara ekado sine damele ale na ka maukai ka ireka fobi uluma marfata ka foko marfata ka we marfata re kubuga sigira la kana ubo ka tabolo ka foko e marfatigi wera we ko sebolu e kika dulu saya ka foko bita do dine kurala wala ma wara ka haglala ka soro ulutimi kala ma kuso ka wajibila ma marfatigi ekara kulutna somo ko ngele so bi bere gere be yere nyingala yalla mani fanga ma wuli ke joni tani ko ke tola ga dili do nyona la mini ko nambe dugo de ke feme ka do ka fofo mele ko nyumani basi la fiai enga jamana ko ala ko hakila uni ko lu sabati namburai ambaloran ka fo bi basi balia ko chogo ka do ka fo wuli ke do mbe nyona marabulo ko na flako ko ninga ufe e ka do jumado olu yuka mena mbe chenga ka kwa mena njenye ke ka do ko jari wala tigala ma tunana yirula ku ka taka boy o kwani kuto bela ya fo sura sera ka o maseka wuli ke do fo ka mbe jumado ka mena bela yire chera ne kata flako ko ninga do be ni watina le bambolo de ka ni watina ne balmake anga jeni ka yere la me abanye fonyi ne to go shekene ba ka bo ko ni tel shekina ba ay kuna foni soro ko wuliga jo keba o wuliga jo takanyes awma kamini alamsa ko o wuliga jo wolo la femena ko jumado ko aga minombe chera ka bo
fila kogoni n'o ye kogoni pelu a ko kɛra cogo di Abdoulaye ni ka cɛsiri an b'i fɔ k'i barasa da ni gɛlɛya tɛ fila ni kelen kɔni don kogonikaw bɛ gɛlɛya la bi parce que an bɔra ka taa so la ani balo simata ani an ka balo bɛɛ de bɛ kogoni pelu yan an ka lakanabaw olu kan ka na an hakili sigi pour que an ka se k'an ka balo cɛ ka taa n'a ye so la olu ti ka na an ka mɔgɔw kun ye a ka ca wotoro mugan ye kun bɛ mana balo nɔfɛ ka taa n'a ye so la parce que ni taara sigi ni balo t'i bolo i n'a fɔ i ma sigi donsow nana u jɔ u da la ka na olu minɛ k'u siri k'u ɲɛdaw siri k'u bolow ni senw bɛ siri o kɔnɔna na u y'a ta ka cun dɛrɛn kɔnɔ u ye dɔw minɛ k'a siri ka fali siri a kɛrɛfɛ fali bi k'a tan a degunnen don ni gɛlɛya ni kelen kɔni don kogonikaw kɔni bi gɛlɛya la bi ne filɛ ni bi kogoni maa si tɛ yen ne kɔni ye n bila ne bamuso nɔfɛ mun bɛna kɛ o ka kɛ saya tɛ fila ye kelen dɔrɔn de don min ka balo bɔ ni taara yɔrɔ la ni ma taa ni balo ye ma balo ni ku sera ɲɛ don saya la saya bi sɔrɔ yen nɔ ne kɔni bi fɔ k'i barika da a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye u kana an dɛmɛ ni jugu y'an gɛn waati dɔ la tɔgɔ jugu da an kan ko an ye maa jugu ye an filɛ jugu ka degun la sisan ni an kun ye jugu ye a kun tɛna se nin ma Abdoulaye ne filɛ ne yɔrɔ min na bi dumuni tɛ ne kɔnɔ sisan foyi tɛ ne kɔnɔ sisan wotoro yɛrɛ ka bɔ n'a ye fila kogoni yɛrɛ baara de don a y'a essayer an ka faamaw ka na an dɛmɛ hali an ka se ka balo bɔ ka cɛ ka bɔ ka taa n'a ye an ka taa yɔrɔ min na u ye sɔlakaw u nana an kun u ye hakili sigi ko an ka sigi ekɔliso mun bɛ jabali a bɛɛ fara ekɔliso mun bɛ sɔla a bɛɛ fara fo mɔgɔw labanna ka yɛrɛ kɛ kogoni sigi yɛrɛ san 200 ani san 60 n'u nana gɛn tilegan nbere faamaw sigilen don k'u ɲɛwa an na a kɛra an ye kamanagan ye Abdoulaye nin kɛra aw la jabali ani kogoni filɛɲɔgɔn kɛrɛfɛ surasiw t'a kalama wa sarasiw b'a kalama an y'a f'u ye yɛrɛ parce que waati dɔ la olu nana an hakili sigi ko an ka sigi foyi t'an sɔrɔ wa an sirannen don jugu bɛ ka na don an da la u nana an hakili sigi fo an kun nisɔndiyara k'a ni mun kɛra maa si ma na an da la k'a fɔ a ye hakili sigi aw ka minɛ ta a y'a ka balo bɔ n'a ye maa si ma na minnu nana k'a ka bɔ k'a ka minɛnw cɛ ka bɔ yen o ye jɔnw ye donsow de wa walima jadiwɛlɛ tigilamaw de don ye o ye jadiwɛlɛ tigilamɔgɔw ye de a fa k'an wuli a bɛ ɲini ka san bɔ an kun ma sɔn an ko an bɛ sa yan ni mun kɛ o bɛ kɛ o kɔfɛ u nana ka ganga da ka tile saba dɔrɔn de d'a ma ko ni o tile saba dafara ni kogonikaw ma bɔ mun na mun d'a kan olu kɔni bɔ don an fana labana ka an ka minɛnw cɛ mɔgɔ min sigira san 200 ni dɔɔni n'o ko ka bɔ tile saba a bɛ gɛlɛya Abdoulaye o kɛlen ko aw tile saba ɲɛ aw ma taa ɲɛfɔ Mali surasiw ye wa a fɔr'u ye dɛrɛ u nana ko n'a fɔra an ka bɔ surasiw yɛrɛ de ko aw ma ko n'u ko aw ka bɔ aw ka dugu la ko aw ka bɔ wa ko n'a fɔra an ka bɔ an ka bɔ ni hakili ye ka depuis o bɔra la u ma se an fɛ yan bi gɛlɛya bɛɛ de b'an na bi balo caman ne muso de cɛ la sisan walahi maa cɛsi siranna ka na bɛɛ siranna nka n'i taara ni ma taa ni balo ye dun a bɛ kɛ cogo di Abdoulaye walahi u b'an tɔgɔ de tiɲɛ n'o tɛ hali tun ye maa jugu kun bɛna don an na k'an gɛn tigɛ ka nbere yan jugu kun bɛ se ka an ka dugu an bɛɛ de faga ala de y'an bɔ olu kɔni bɛ ka kuma ninnu fɔ an ka sigi yɛrɛ fulaw dɔrɔn tɛ hali bamananw bɛ an cɛ la minnu nana u sigilen don yan nɔ u n'u ka denbaya an bɛ foro cikɛ de la e b'a dɔn samiya la hali sisan an ka foro turulen bɛ foro turu bɛɛ bɛ k'a fɔ an ye maa jugu jugu bɛ se ka sigi yan ka ni tɔgɔ jugu fɔra e kan e b'a da ala de kan nin tɛ ne ka kuma ye n tɛ nin baraji e ka cɛsiri la. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Sɛkinɛba fila kogonikaw fɛ gɛlɛya min sɔrɔ a bɛ ka ɲɛfɔ k'u ye wele bila surasiw ma u ye surasiw wele yɔrɔ min na dɛ ani surasikan cɛ kilo 3 kilo 4 ka fɛn bɛɛ kɛ ka dɛsɛ ko n'u ko a ka bɔ k'u ka bɔ an ka jamana kɔnɔ sigilen bɛ bi ko Mali marali ndomo jatigiya bɛ surasilakaw de bolo lakanabaw o min kan ka k'an gama kɔrɔta sababu ye o kɛlen bɛ bi an min b'o la ka taa fɛn min da an bɛ k'an dogo ka t'o bila an ka jamana yarabi ala k'a basigi n'o tɛ n'u kuma ni ɲɛna walima u k'u bɛ kunnafoni d'i ma u bɛ fɛn min fɔ a ye kunnafoni d'a ma aw ka kunnafoni d'a ma i bɛ fɛn bɛɛ kɛ ka kunnafoni di u b'a f'i ye ko n'ala sɔnna ma ko labɛn bɛ ka kɛ k'a sɔrɔ foyi a bɛ t'o la waati kelen kɔnɔ na gɛlɛya bɛ tila ka ta ka ɲɛsin aw ma ala k'an ka jamana de basigi n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ waleya cogo min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra ka ɲɛsin bonikaw fɛ ma an ka jamana lakanabaw ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin o kɔfɛ u ye avion wuli sibirido o kɔni kɛra sababu boni marabolo kɛrɛnnen na ka taa se mara min y'a sɔrɔ ye naramara ye girekaw fɛ fo ka taa bila Kucala ale marabolo yɔrɔ dɔw la ko avion kɔni k'a ye wulikajɔw kɛ wa k'a wulikajɔ kɔni k'a kɔni tulo tigɛra kosɛbɛ k'u ye wulikajɔ in senfɛ k'u ye gɛlɛya da jadiwale tigilamaw ka gɛlɛya caman ta ni ka ɲɛsin an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'o ka ɲɛta ɲuman ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye Sikaso marabolo kɔnɔ na kunungo kunnafoniw carila ka yira ka fɔ ko jadiwale tigilamaw kɔni k'u yera u camanba de bɛ moto la ka don maa caman dabali banna ka ninnu bɔ jamana wɛrɛw la kunnafoni na k'u bɔra Burukina fanfɛ yɔrɔw la dɔw ko i ka dɔn ka fɔ ni Burukina ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɔra yɔrɔw la ka don Sikaso marabolo kɔnɔ la moto caman de don maaw ye ja in yɛrɛ k'a bila bɔlɔ sanfɛla la maa caman ka fɔ la
ko ni wulikajɔ ma kɛ nin ɲɔgɔnnaw na ka se k'u kunbɛn k'a dabɛ dɔ la k'u bɛ to nin de la ka gɛlɛya kura ni k'o lase an ka jamana ma an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen ɲɔnɔnkaw fɛ gɛlɛya minnu bɛ yen bi mali minisiri ɲɛma n'o ye premier ministre ye docteur Sokala Kokala Mayiga taalen dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na dɛ o taali senfɛ tuma min na n'a bɛ Ndemugu fala kɔfɛ kilomɛtiri 10 bɔɲɔgɔnya cayalen u taara dɔ bɔnɛ nin na yaasa ka nin pɛrɛ prɛtikɛ d'a ma an ka dugutigi cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ɲɔnɔ yɛrɛ sigira cogo di ka taa se ale yɛrɛ balimamuso den tun don ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. premier ministre nadon Ndemugu Sokala nadon Ndemugu fala bɛ Sibi ni Ndemugu cɛ o Sibi ni Faba cɛ kilomɛtiri 10 bɔɲɔgɔnko u ye ne yɛrɛ kɔrɔmuso di de fa ye n baden kɔrɔmuso di k'a fa a taali ci kɛra furu kɔnɔ k'a fa o bɛra a bɛ tigɛrɛ fɔ ko a bɛ na manamanakan fɔ an ɲɛna ko ɲɔnɔ lafiyali don lafiya jumɛn b'anw da la yan nɔ jɛba yɛrɛ mun b'a bila sɛnɛkɛlaw kɛ ɲɛmaayara tan an yɛrɛ u ɲɛmaaya an yɛrɛ b'i fɛ i ye jagokɛla ye e bɛ jago kɛ sɛnɛkɛlaw de b'a san e fɛ ɲɔnɔ ka kɛ mɛ ka bɔ fɛn bɛɛ k'a bɛɛ da a kelen ma mun kɛ da a t'o fɔ o kow de b'a la dɛ premier ministre a bɛ Ndemugu don min na o waati kelen de u y'a fa mɔgɔ bɛ tɛgɛrɛ fɔra a kunna waati minnu u ye nin fa o waati kelen n'i y'i jɔ Ndemugu pɔn kan i bɛ fala tigɛ ka taa Sibi fala bɛ Ndemugu ni Sibi cɛ n'i ye fala in tigɛ Sibi bolo kan ka bɔ Sibi ka taa Faba dugu kɔnɔ Fabakɔrɔ dugu kɔnɔ a ti kilomɛtiri 10 bɔ a bɛ tɛmɛ o kan an bɛ tɛgɛrɛ jumɛn fɔ o kunna ko an bɛ ko wɛrɛ fɔ an yɛrɛ fɛ o n'a ɲɔgɔnnaw caman bɛ anw da la yan k'an tɔɔrɔ a caman ɲɔnɔ ka lafiya ne de kɛlɛ mun daminɛna kɔrɔfɛla fɛ ka na se ɲɔnɔ ɲɔgɔnna gɛlɛya si t'a kɔnɔ parce que ɲɔnɔ ye sɛnɛkɛyɔrɔ de marifa tɛ maa si bolo yan an bɛ bɔ ka taa ci kɛ sisan foro yɛrɛ min bi yan hectare yɛrɛ hakɛ min bi yan ni 12 bɛ ka k'a kɔnɔ u t'a dɔn kɔngɔ b'u bɛɛ fa ye ɲini malo turulen bɛ mun bolo kalo 3 kalo 4 engrais sɔrɔ de ka kura lafiya jumɛn de bi yan fɔlɔ faama Musa Tarawele tile la an ko dictature don c'est vrai mais sɛnɛkɛla lafiya kun mɛ fo fasayi maliforo cikɛ daminɛ ni an bɔlen kwari kɔlɔn na ka don malo kɔlɔ la kari kelen jisɔngɔ de kun ye kilo 400 ye pour que i ka gɛn ka bɔ foro kɔnɔ san 3 i ti gɛn jisɔngɔ nɔfɛ de i bi gɛn de k'i bana baara ma o kɛra an ɲɛna yan misi ni sɛri ni wotoro ni fali dilen e ma k'i kɛ ci kɛ u b'u ka misi n'u ka sɛri n'u ka faliw feere minnu tɛ ci kɛ fɛ u tɛ gɛnna ka bɔ kɔlɔn na n'o tɛ Musa ma maa si gɛn ka bɔ kɔlɔn na nka k'a kɛ anw tɛ se ka lafiya yɛrɛ fiyewu kɔlɔnden ka bɔ yan k'e bɛ taa dama na o bɛ faamu cogo di kɔrɔ ni ɲɛni de b'u ta n'o tɛ fɛn bɛɛ bɛ ɲɔnɔ ɲɔnɔ de kɔrɔ yɛrɛ sanu ɲɔnɔ ani wari ɲɔnɔ anw bɛnbakɛw de y'a sigi ɲɔnɔ min sigi don ma sigira de ko sanu ɲɔnɔ b'an sɔrɔ ani wari ɲɔnɔ a dara ɲɔnɔ de u tugura ne ɲɔnɔ ka di nin maa si tɛ k'a sɔsɔ n bɛnbakɛw de ye ɲɔnɔ sigi ka kaana kɛ a ti fa ɲɔnɔ anw de ka tuna don o tuma na an bɛ se k'a la k'an sigi k'an ɲɛ waati min sigi don ma a ɲinina bɛlɛn de fɛ saga la a don tile ma mulu don bamaana tɛ yen kɔlɔdugu de bɛ yen ani Siangu an bɛnbakɛw tun bɛ taa ji ta Siangu u bɛ n'u ka dabaw faa kɔlɔdugu o ye bikoya n'a fɔra ko o ɲɔnɔnkelen de kɛ mɛ tasuma kɛmɛ ka da mun kɔra mana aw bɛ girinna n'a yɛrɛ ko a bɛ tɛgɛrɛ fɔ a donmɛ tan a bomɛ tan cɛ o cɛ ye tɛgɛrɛ fɔra a kelen di fiya ka su fɛ a bɛɛ bɛ taa si waliduw kɔnɔ u ka bɔ yen ma nin ɲɛ bɛ nin fɛn ka kunda ninnu cɛkɔrɔba lankolon ninnu de u ka taa ka bɔ yen ba nin i bɛ se fɛ yen a bɛ cɛkɔrɔba kunda u ka taa Mali sinɛ t'ura koyi e selen sa denkɛ da la i bɛ kɛ ka jamana ɲaami ka taa o ye milisi koyi an kɔni tɛ tubabu ye an ma tubabukan kalan an tɛ tubabukan mɛn Mali y'a yɛrɛ ta muru ko bon an bɛ balo sɛnɛ ni mɔni ni bagan mara de la e tɛ se ka bagan mara e tɛ se ka sɛnɛ kɛ e tɛ se ka mɔni kɛ kuma na a bɛ kɛra cogo di an ko an ka balo de an mago tɛ faama ka wari la an ka sira tɛ faama ka wari fɛ mɛ an bɛ sɛnɛ min kɛ k'a to an ka se k'o kɛ a bɛ taa fɛn bɛɛ ɲaami ni marifa bɛ mun ye ne ma e sago kɛ a bɛ mun ye i da ye faali di e marafatigi jumɛn wɛrɛ ka maa fa k'a don janɛmɛ na a bɛ jeni fa k'a don alijinɛ na o y'a se de o y'a kɛ se de ye mɛ a ka se tɛ ala ta bɔ a ye jamana jɔlaw ɲini ma nin jamana jɔbaa tɛ kɔli o ɲɔnɔnkɛlen in yɛrɛ daminɛ ni sisan cɛ ne yɛrɛ den minnu dora a la ne de b'a dɔn u tɛ donsoyara kelen minɛna k'o fa a ka wari nɔfɛ 39 ni 36 cɛ k'a fa k'a fili ji kɔnɔ ye a ka nafolo nɔfɛ k'a taa n'a ka mugu n'a ka wari a bɛ jago de kɛ don o don bɛ kɛ ka na mugu bɔ so kɔnɔ n'a ka mugu cuya yan k'u fa dɔgɔkun 2 ka da ɲɔgɔn kan u ye fulakɛ dɔ fa a ka wari nɔfɛ gitɔrɔ sanfɛ k'a ka wari bɔ ka taa n'a ye o nana dimanche ka na kelen fa a kɔlɔdugu k'a fili gitɔrɔ sanfɛ ka taa n'a ye o tuma adamaden bɛ se ka wuli yan ni su kora yan kami tile min bɛ ka bɔ a ma i tɛ se ka bɔ yan ka taa ma hali tɛ se ka bɔ ka t'i terikɛ fɛ baro la jatigɛ fɛ an tɔɔrɔlen do koyi fɛn fɛn filɛ nin ye Mali y'a donna Mali y'a bɔtɔ Mali kura Mali hinɛ t'a sira a si n'a hinɛ kun b'ura ye an tɛ se nin ma o diɲɛ yɔrɔ bɛɛ jamana yɔrɔ bɛɛ rebellikɛlaw kɛra yan nɔ a danna yɔrɔ min na an y'a dɔn a tiɲɛni min kɛ tan nin fɛn filɛ ŋanamu a bɛɛ kɛ bɛ ka marifatigiw san ka bila kungo kɔnɔ n yɛrɛ Maliyɛnw yɛrɛ dama bɛ mugu ci ɲɔgɔn na a bɛ mun ye fila wɛrɛ tɛ jɔ ni bamanandugu tɛ bamanandugu tɛ ɲɛ ni filadugu tɛ a bɛ tila ka taa nkalon tigɛ ka da mun na ko fulaw ni donso y'a kɛ tan fulaw ni donso b'a fula ni donso foyi tɛ ɲɔgɔn na an ka faamaw de b'a k'anw fɔ a kungo kɔnɔ yan an balona k'a fɔ ni tun ye ɲɔnɔ cɛkɔrɔba dɔ kan ye min ye dugutigilaka ye u y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi lafiya bi ala k'an ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na wulikajɔ taara ka ɲɛsin maaw ma
n'i y'a sɔrɔ bi olu bɛɛ ka dɔn k'a fɔ Segu Sido ani Bazando Segu kin bɛ wele ko Angolem u bɛɛ ka dɔn k'a fɔ o lakɔliso kɔnɔna na maire taara ka taa kunbɛli ta ka ɲɛ suma Segu maire kɛlen kɔfɛ ni k'u kunbɛ a ye kuma min fɔ o filɛ. An ka ekɔliso min bɛ Angolem kin kɔnɔna na an ka kɛlɛ sababu la an balima minnu bɛ commune de Mariko kɔnɔ ni a fɔ ko cɛnjɛnbu u ka hayidara wɛrɛ gɛlɛya y'u sɔrɔ kɛlɛ sababu la u wulila ka na o ye Segu ma gɛn u nana u ye jabala sɔrɔ an bolo min ye Angolem lakɔliso kɔnɔna ye n nana ka na ɲɛ da u kan ka d'a kan ni an dɔ de don n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ ani anw ye gɛlɛya sɔrɔ an b'a jateminɛ k'a fɔ gɛlɛya bɛɛ ye gɛlɛya kelen ye ka se ka na u hakili sigi k'u bisimila ko ɲuman na Segu yɛrɛmara kafo kɔnɔna na o de an se yan ne yɛrɛ ni n ka dangaw walasa ka se ka na u hakili sigi k'a fɔ u ni an bɛ ɲɔgɔn fɛ jamana in kɔni y'an bɛɛ de jɛ a hɛrɛ ni a hɛrɛ tɛna na gɛlɛya min fana ni u y'a sɔrɔ ka a jira ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ hali bi basigibaliya nin ayiwa a bɛ jamana kɔnɔ a ka lajɛ hali bi wulikajɔ ka fanga se ka bonya walasa a bɛ se ka dan bɛ se ka kari o la cogo min na ɲɔgɔn tɛ yɛrɛ ɲɛ b'a la a baloko n'a denmisɛn n'a muso ka ca u ye foro bila ayiwa u y'u ka fɛn bɛɛ bila ka na bololankolo dɔw yɛrɛ bɛ kɔfɛ dɛ minnu ma se yan nɔ an bɛɛ fa kelen ba kelen gɛlɛya in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ jɛ gɛlɛya ye mɛ tiɲɛ na an bɛ wele kɛ ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma hali bi an ka lajɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ lakanabaliya na cogo min na Mali kɔnɔna na an kɔni Segu yɛrɛmara kafo u bɛ yan bi ka fara o tɔw kan parce que n'a fɔ premier ministre ye n ka discours kɔnɔ n ko u caman bɛ Segu dɔwɛrɛ nana fara kan a ka lajɛ jamana kɔnɔ a ma nɔgɔ bi tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ mɛ bamananw ko maa tɛ se ba ɲɛ koli ma k'a cilen don a mana gɛlɛya cogo o cogo an faso de don faso fila t'an na wajibi don an bɛ jɔ gɛlɛya kɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a la anw ta kɛta a la min ye o kɔni ye nin ka u jaba la an se ye ko minnu ye k'olu kɛ u ye hali bi ka dɛmɛ ɲini dɛmɛbaa jɛkuluw fɛ ka dɛmɛ ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ walasa ninnu bɛ se ka magɛn cogo min na u ka se ka sigi lafiya kɔnɔna na yɔni fura bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya in na o de ye an se yan bi ne yɛrɛ ani n ka dangan. An balona k'a fɔ ni tun ye Segu maire kan ye ni bolo funna a bɛ d'a tigi kunna ala kɛ n ka jamana basigi n'an bɔra ye denangurukaw fɛ yen olu kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛna kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu minɛna e ka dɔn gɛlɛya sugu bɛɛ taara ka ɲɛ s'u ma wulikɛjɔ minnu kɛra u ma kɛ sabababa ye kosɛbɛ u yɛrɛ dama tilala ka taa bɛn kan u ni jariwala tigilamaw dɔ yɛrɛ tɛ dɛ a ko nin bɛnkan kɔnɔ na anw na don aw dungɔda fɛ walima na don anw dungɔda fɛ o de don dɛ o bɛnɲɔgɔn in kɔfɛ Amadu Ayan ale ye denanguruka ye wale in kɛra cogo min na ale b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn. Depuis le 2 mai a tun bɛ yen mais bi alhamdulilayi an b'a fɔ alhamdulilayi dugu in bi mɔgɔw bɛ don cogo min ka di u bɛ bɔ cogo min ka di u ye a ko banna pewu minnu taara a kun a négociation na u nana kunu kolo alhamdulilayi bi an bɛ se k'a fɔ denanguru baasi foyi tɛ yen bɛnkan tɛ foyi ye anw fɛ yen ko bɛɛ ka t'i ka haju la bɛɛ ka t'i ka haju la ko olu tɛ min fɛ ko u dogolen bɛ yɔrɔ min na u kana yɔrɔ fɔ sɔrɔdasiw ye sɔrɔdasiw kana don u ni ɲɔgɔn cɛ olu tɛ don olu ni sɔrɔdasiw fana ɲɔgɔn cɛ donc o de ye bɛnkan ye u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛn tɛ kumaw don u m'a fɔ an ka mɔgɔw ye a ye burumuso don a y'a ka pantima tigɛ a ye nin kɛ tan a ye nin kɛ tan o tɛ anw fɛ yen u m'o fɔ donc bɛnkan ye min ye aw ka taa aw ka sira la an bɛ taa an ka sira la an ni aw tɛ donc aw kana don an n'u ɲɔgɔn cɛ donc o de ye bɛnkan ye comme olu yɛrɛ y'o ka fɔ sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ sigilen bɛ denanguru nin ko kɛra kalo 3 ani tile 17 k'a tɛ ka mɛnɛ sisi tɛ ka bɔ an ka sɔrɔdasiw minnu bɛ yen hali u tɛ t'u nɔfɛ donc vaut mieux que olu fana k'u yɛrɛ ɲini de ye nin ye yɛrɛ ɲini don olu yɛrɛ ɲini mais u ma kɛ jɔn ye an bɛ se ka min fɔ jamana ɲɛmaaw ye ko in bɛ cogo min na ko in ka gɛlɛn kojugu u ka kuma ɲɔgɔnya ni maliyɛn minnu b'a kɛ ka kuma u k'a dɔn u ka laɲini min ye munna u ye marifa ta jamana kama jamanadenw kama ni mɔgɔ bɛ kuma je pense que hakilina bɛ sɔrɔ a kɔnɔ je pense que o de kama sigida la mɔgɔw bɛ ka kuma n'u ye u bɛ ka ɲɔgɔn faamu n y'a f'i ye cogo min na u ma sariya ko kuma fɔ denanguru u ma sariya ko kuma fɔ donc i b'a dɔn laɲini dɔ de bɛ yen tant que mɔgɔw tɛ kuma n'u ye i t'a dɔn u bɛ min nɔfɛ parce que u bɛ cogo min na a ka gɛlɛn jamana kelen ka se k'u kɛlɛ. An balona k'a fɔ ni tun ye Amadu Ayan a y'a fɔ cogo min na bɛnkan kɔni ni dɛsɛr'i ba sin na ni mɔmuso sin sɔrɔ i b'o min n'o tɛ i ka minɛta tɛ ni jamana ma ɲɛmaa minnu bɛ jamana kunna bi n'o ye lakanaba olu dɛsɛlen bɛ ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a dɔ bɛ dɔ la sigidalama dɔw bɛ yen n'u kamana ganna u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na n don jogo la ka fisa t'an bila jogo la u bɛ yɛlɛma don kow la o de kɛra so ye yɔrɔ dɔw la bɛnɲɔgɔnyaw sabatira o bɛnɲɔgɔnya minnu bɛ u b'a fɔ k'olu ye jihadisiw tɛ sigi ka fɔ ko k'o kɛ farabuguta tiɲɛna cogo min na sigafɔ in kɛlen kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ Haut Conseil Islamique du Mali y'a kɛ kunnafoniw na min ye sigafɔ in kɛnɛ ye maa caman bɛ k'i ta fɔ a la kuma kolomayɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye
o sigafo inde senfɛ faransi y'a fɔ ko ale tɛ dɛmɛɲɔgɔnya cɛɲɛsi an ka jamana ma an ka maa ɲɛmaw mɔgɔ jɔlen nafolo la faransi y'a yira k'a fɔ ko dɛmɛɲɔgɔnya ɲɛ ti sin jamana o jamana sigira ni jariwala tigilamaw ye k'olu ti dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛ solu ma o de kɛra sababu kamana gwannen Haut Conseil ka wulikajɔ min kɛra n'o kɛra bɛnɲɔgɔnya sigiralamaw ka kolosuma d'olu ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka bali cogo min na sanko faransi k'a dɔn ko sigafɔ in olu ta hukumu kɔnɔna na ani u mɔgɔ bɛ fɛn min na u bɛ se ka sɔrɔ faransi bolo o de kama Haut Conseil u ye wa baara ɲini ka kɛ baara ye k'a ka baara lafulen ye fo de kama sigafɔ in tiɲɛna olu ni faransi ka bɛnɲɔgɔnya fɛn fɛn min fɔ ko i ka dɔn wulikajɔ bɛ yen ko nin fura in la fanga ninnu k'u ni faransi k'u bolo tɛ ɲɔgɔn bolo walima u b'a fɛ ka u tɛgɛ bɔ faransi bolo a kuma si tɛ min ye sababa ye an b'a bɛɛ lajɛlen kalama ɲɔnɔ sigafɔ tiɲɛna min fɛ tuma min na ni Haut Conseil y'a kɛ o kɛlen kɔfɛ faransi y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni tɛna dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin maa si kelen ma min ni jariwala tigilamaw sigira an ka faamaw ye mun kɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tigɛ cogo min na ni faransi b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de kama u ye Haut Conseil senbɔ kow la ko kura ka tila ka bɛnɲɔgɔnya in k'a bila bɛnbaliya minɛ kɔnɔ na sanko bi u ka se ka tɛmɛ n'u ka ko o y'a kunba de ye an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana yarabi ala ka minɛ basigibaliya kɛba minnu bɛ basigibaliya ɲɛsin an ka jamana ma yarabi ala ka an n'an ka jamana du kaloribi la n'an bɔra ye an bɛ lada k'a fɔ lafiyabukaw fɛ yen sifinnaka min bɛ yen n'ale bonnina ni na polisiw ka wulikajɔ dɔ fɛ n'o kɛra k'u t'u ka baara la yaala kɔnɔna na o sen fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ kulu min sigilen b'a ko kama olu y'a yira k'a fɔ k'a ko tɛna bila tan u ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye kamalennin min yɛrɛ bonnina ni na o tun ye Abdoulaye Keita de ye an bɛ lada k'a fɔ faraɲɔgɔn kɛra u ye kulu min sigi o kulu ɲɛmaa ye Isa Sangare u ye sigi min kɛ u ni kunnafonidilaw cɛ ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn ani tɔngulu mais a ka ca jeunes kunda ani a caman ye ɲɔgɔn ye yan an ye sigikafɔ kɛ depuis u t'an lamɛn u dusu bɔra ka na an lamɛn fo kana sɔn an ka fɔtaw ma f'an k'an sigi ka erreur kɛ ka tɛgɛrɛ fɔ vraiment an bɛ foli lase denmisɛnninw ma parce que n'i y'a ye an sera kɛnɛ ka ɲa a baaraw gɛlɛyara an bɛ erreur kɛ yan sufɛ an b'a kɛ yan tile fɛ ko min kɛra a dogolen tɛ hali n'an ma don fɔn kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ laɲini min kɔnɔ an b'o kɛnɛ de ka ɲa donc ko nin a ma nɔgɔn n'an ye kuma dili daminɛ mɔgɔ minnu bɛ kuma u ka kuma ni hakili ye an bɛ Lafiyabugu k'a bɛɛ lajɛlen fo ka communiqué bɛɛ fo tɔn min sigira an fɛ tɔn nin a sigira bonya kɔnɔ denmisɛnninw ye dugutigi dɔn o masa ye o ye dugutigi bonya pɔliw tun bɛna kɛ ka marché an y'u wele ka na a ye na an ka ɲɔgɔn ye ala y'a kɛ u nana hakilinata min tun b'u la u y'a bila bonya kɔnɔ donc n'an sera kɛnɛ ka ɲa point de presse in na f'an k'o yɔrɔ fɔ kosɛbɛ mɔgɔ damadama b'u la anw bolo far'u la bɛɛ tɔgɔ tɛ se ka fɔ dɛ mais mɔgɔ damadama b'u la an bolo far'u la o yɛrɛ Kobara b'o la Basaro b'o la Jangunda b'o la Umar Kulubali b'o la bɛɛ tɔgɔ tɛ se ka fɔ Fularu Wurusi mɔgɔw b'o la donc ni ala y'a kɛ an farala ɲɔgɔn kan ka na yan tiɲɛ de y'an se yan wari man di an ma wariko fɛn fɔ ni ɲɔgɔn cɛ an ye dɔrɔmɛw de fara ɲɔgɔn kan ka nin point de presse kɛ communicatif bɛɛ lajɛlen dɔ mɔgɔ dɔ bɛ kɛnɛ ka ɲa donc an ye baara kɛ badenya kɔnɔ ka kɛ bɛn kɔnɔ a ma kɛ Lafiyabugu dugutigi Sinali Tarawele a kɛra ale ka hakilisigi de kɔnɔ a kɛra ale ka basigi de kɔnɔ an ye ko in bɛɛ kɛ yan de an yɛrɛ wulila an taara minnu banalen don an wulila an ser'u ma an taar'u lajɛ après délégation wulila ani ministre de la sécurité ye ɲɔgɔn ye an taara an y'a f'a ye banabaatɔw degunnen don furaw tɛ ka k'u la fɔlɔ u ye prévention dɔw daminɛ bon min yɛrɛ fatura a ka kiri ni ala sɔnna an b'o kɛlɛ de kan ko in taara k'a di mɔgɔ ma n'o ye communicatif procureur de ni ala sɔnna fo a tɛ dɛsɛ a bɛ nin ko in sen fo ka se f'a danna avancement baw de bɛ ko in na ko in bɛ ka taa teliya la parce que a kɛra cogo cogo kiri ni n bɛ karisa minɛ k'a datugu kelenw tɛ kiri ye n mago bɛ fɛn misɛnnin caman na n b'o ɲini k'o di. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Isa Sangare kɛ u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ a kun ye basigi lafiya min ye ka ɲɛsin mara ma ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ o y'a ko kun ye yarabi ala k'a bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye anw ka jamana kɔnɔ na kalata ko kumaw bɛ sen na wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sen na bɛ yen minnu bɛ ka dɔn k'a fɔ jamana kunna bɛ olu t'a fɛ kalata ka kɛ u bɛ ka kuma fɔ fan bɛɛ fɛ k'olu kɔni ko fɛn di fara waati kan k'a sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn min don kalata man d'u ye bi u t'a fɛ kalata ka kɛ o de ye laɲini bɛɛ ye bi n'i ye jateminɛ bi an ka jamana kɔnɔ ni lakanabaliya warala ka taa fɛ maaw bɛna fɔ ko kala bɛ taa cogo di dɔw ka faamuyali la i ka dɔn o ye wulikajɔ kunba ye o kɔfɛ dɔw b'a faamuya k'a fɔ bi u bɛ nin kuma in de fɔ an bɛna maliden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni bɛɛ bɛnna min kan dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ka dɔ fara u ka fanga kan k'o y'a kunda de ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ nka u n'a ta bɛɛ lajɛlen kɔnɔ na minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu kɛlen bɛ ka yira k'a fɔ ne bɛ kɛ candidat ye ne bɛ kɛ cɛbɔ ye ne bɛ kɛ cɛbɔ ye min ye an ka jamana kɔnɔ na maa dɔ ye min bɛ i ka dɔn k'a fɔ o ye jamana maaba dɔ ye Ahmed So
ale be o hakila yi munun be ka fu be ka candidat ale ka hakila munya ko konena angala me birina bere wilendo kibe ke Mali president ne wala wuli ko ale candidat ne ko ngo kuma nunu parce que nunu ba do bara mi yere do folo wala am me do atete ka kuma do le ba fo ko do be bala dongodo an ko bara gelete jomuna kunima ko ale transition kono ale min ke Bamako suka do ale sera ka hernani sonwa sumi ko abara gelende mo mi ma ali mado o bara no mo ni pa ni bolo ki jada kale be ke Mali president ngo ni Zrabina ba o be yala ke sinon oluma se uluka kan mu fo ka do ka ke ministre ka do ka soro ka afoko ba nyini wa folo donc kiliye ye mun kalange ye mun ke flanang mun ke Mali jume fen jume la se Mali masa ko fanyi asamana mun be na ko be election na be na election na ko wari be ko wari bomi a wari soro la tugu jume anya fanyi ananina o kuma fere jume de be kono pour que ka se ka Mali bo problème mun kono be na Mali bo tugodi ba fa tugodi anga pe eba fa tugo di Senegal tanye eba fa tugo di jege mnana ka se ka wasi soro eba fa bango ka ta tugo di eba fa banango ka labe a fere foanye ama afrika ni sigidron comme na 200,000 emplois que les jeunes iba créer tugo di ko kakanga bako o programme ta ko chap parce que namo ke nous tara do moka kata almami do voir ou bien kata famille fondatrice do bora ka war duluma mo tout don mo vote yo donc faut ko de ke ka fo ni on un programme kerasa au ka ba ka nyafo malien ye ka fo ni karima sene ni ndeye karima sene ye ni ba ke jamana ye karima sene ou bien maintenant aka fere mu makoro ayi ni fere de da okoro fo malien ko de do ka se ka voter amese ka mo nyana masoro ni tara nya fo ni ya ko yo ka avancer iba mo nyana ma de sorola ka lu bla barala ulu ka barake bara fangorati ni ko shin bara ni ko en bara yeta bien fonfa c'est que la fois était dileuté wokloté bara dro alors maintenant nan sira ko de soro okuma anga jamna be se ka lafia soro ambe soro ka ato sira la abe fo mi ma développement économique ambe soro ko processus lancé ambaloda ka fo ni tu es docteur Ahmad So ni tu ale kanye aya foto mina anga jamana fanga yini ko kelembe bi war benguna dama nere badon war do bembulo wari yere war shwende do anga jamana kono walma ni wari to ga foti nyina na o tigi bitaka jamana nyemaye walma be wulika joke na fura jamana nyemaye dama bebe wulika sura do be halu tse wadu yere dama utsega siga fodo manu nyonje ado be ulu akla ka foko na furo ni membo bolo ko jien bala yele de be oluka bolo ka ka sawa kuye do be anu keto yere shitu black ka foko be ka nyemaye nga unata bele ko na furo ka soro bolo dama o de kelembe ka do ka fanga jamana kono gele abaye ne rabi faka ka kanida ne faka ka kanida ni ala sonama campagne konena ala ka jirana Mali konena ni sena fon ka do ka fo jamana kanida we fon be ke tay kanida ni ala sonama ka kuna foni bedi mama e doni dani fami klese kunde vetina wuli ko kanye na ya ni ala sonama fembe no be don ka obi fo ni be oke adobe de la foratu ko na nyuma obi soru chera na mburai ambalona ka fo san elema o jomene e karo san elema a chuta san elema obi ke o konena o san elema o silver do ba ka saraka boy do ba ka wajule do ba ka dugo kala re mi karo ka fo joila marabolo kona kenena boatu ka fe segu bari be anya le sorai ale mi faye oufle ni togo segu bari ka bo boatu bugu angon mi salema ke salema koro akoro ka changa baguru mara akoro folo yu kwaro made ka fe baby kla ka keni ale duwi sa kono ne kanga ni zoro ne manga ni zoro ni hera ko de bene kunga ni nzarakati bo boni ndoro ko de bene kunga ni nzarakati bo o ba toro nyoni ambali mo nanzi gnyo nan deru ulubina anyorola fero be nalo kalifaira o do humu konana nyina sara kibarola cheuche musu kishi nyina toro numo bo kerengre nyana musu ku shogu amon no nyina make haglitu ura sirbangu shogu amon no nyina make haglitu ura ga sirba kasara rale kishi atoromo ibita yirgli me nabo kasira de ciratege ni bulfande bu bulaka kajigi ibi jijay bale nyini ibina marfa mugo dor ngara ibi atto bibi kwara ni kwara bitan tuku kuku gelino ibita nyaga bla sirade safe ka chala fe ala be kishi otoromo nyina sa konnana wo famo fono gal blo kungolola sande mene kono gelera wo ngambe domne nafo bi alhamdulillah lafiya ku mem malika wallahi fe mungu ma jamana ka ala ko kay nyetaay ala ka toro nyoni bari de klingli na be je fa ambe ka je ka dugo ke nyina sa ngonnana boloni mashibam ni toro mun manga
ala kunyoni ala kanga gelya da sande menena nyina sana ala ka kanga heren na sanye ka ke jamana basigi sanye anga bekilimo ala ka ke osanye ala ka kele asabati sanye ka ke hine na wati anusukuna ala nyina ala ka ke osanye ala ni chiba borga sodi ala selimu amala ka foni tuye Seku Barikaye botubugo kofe falagonakaw fe burama danyogo be ale be akosigi senga o kene kan maire mi be niya sorbatali ka Suleman Danyogo la o yale re koroke ale tumbe kene ka kuma min fo yo fle ne Suleman Danyogo ka bo falakono burama Danyogo re koroke ni men fle joro mina bi o yi dugudenya joro me ame dugu mi ngono falakono ame commune mi ngono o ngara dugu ngara commune maire ni aba jola sergella kene ye sanyalama dido anya damne an fo ko ka damna an Bamako ko burama Danyogo de be golo ka bi ale de be sanyalama nge ni ale sandan kele kange ale fora mami ngo o min Danyogo fana ale fora mami ngo o yi kamo Danyogo afara mami ngo ni bara inam o yi va Danyogo mo ni sabat be min yi bara ndamne fura mino fura dugulente bango konna la ya fura nyini nyoro ka cha bango me ni nyongo nyini nyoro werati parce que ni bido mbora la ali nana le milliards ni fura ndi botu o de be begiraka kadaka ni fura insor la sorto mino fura mi kono few ne adi ambe makem ay fura insor wani bido inde atabo yiri bi wolofla ana yiri saba bara mi ko de la laba bi bo komi jomene dosu o jiri wolofla o be bokana ko o furaji ani amulama o de glakati mokom wa fura yi magonya yoro chama mi alla fen me arabadanya siratikela fura mi abela jelinya ne me mun fo benyana fura min dira umu ani san saraka min foro nyina latru mo be latru sido ba do ka fo jomina sudo abe kuma min fo san bela jelilo atina kuma woro fo mi saka o ye cien sa fe katum oka do barabi ken o yi latru dala mata nun fe katase fo o san la ba mo ti sandigi woro fo nyina fana note alaka bela jeli makonya adamne ani anfle do mi ko bi devrasi mun nyonje yego fo ko ba nyina ngoni anya nyina nda sam nge 2021 na o jama bunyana kateme santemele be jamaka wa mo tena nin sa yala mayoro ka fugo dore sira e kenema na ke etena ay otike kadaka nin nana be jabi mun soro la e ko ni misaka fefa mo na ka mo ti fenfena amala ka foni tu Suleman Danyogo o kofe mi ka do ka fo du kono nyina tiga munumbe anyi ngalita ni ka nya sulu do ma olu yere ba nya fanye bawni momso angolu lame nde to afanda siribi ne fala kono mi la musu ni mi ay dugutigi yake ay do so kundigi yake hamina ngo munja la ka bendo ko yakira ka bendo ko ya de biso dum ya ta chikoroba ko chen olu temena chikoroba la sisa abeko mbolo nuso jai pasiki ni ngumko tima soro sisa angu manshi ke filiaro ko ni mi sara mi shuta do waso ngona ko mi ka dube ke batmezrai ala berkara ma ke batmezrai ne ba fu ina ku jija ka be kelemo shitan siribe ne dete mi ne mo de solo unye kene nye nusoja kene de nebolo chiere la sinani salengle matike soloro matike bramaro fo kurabe faraka ke joti bo ala ka berka duro ala ka ke wasani kungorotai sayo flanu ngo sayo minyu tatuko mino uyera ba ntate utukoro shuni kleo nyubulo uweka anta nyubulo ko sebayera de buduro no ka hera kunya ka shijumo kene ni nyewara sase ati daro tisane nye taro fo hi Danyogo talaba kene mita anda kene nyetara ala ka yidi ala ka keshiye kuta de umalo ka shini kene ya jumo ka sen kunyo dugawla koroki ansiribi ne mi mosoy awe kene minga yara wolo yakene wa jamu kene deum ula mo bunya we no ka monya hamina ko du kono ya makeshi yora yala ka shi jumo mi wale ko kene min kenye o make mi clerobele ne Salimata Tarawele bana ne tala de ya segila muso nyeni ne umo muso ne bolo ya mena bolo plala umma ko ma jo fenwo fena ni ya seya na mo mi ma bana ma seya o ke fura kola mbe mi fo kenen mbonya kama ala ku menna ku kene mando u ke shi jangara kambia kene mando kana ba o kene mando ambalona ka foni tu ba oni momso kan o kofe yasaka kunche anye burama ire nyininga burama ire kuma min fo o mibe wolo ka bi angalame ne tɔgɔ ye Burama Danyogo Falakono ne ye Falakono mi de sango san farafin kalo fɔlɔ o tile kɔnɔntɔn ka dugujɛ tan na sanɛlɛma ye furabɔ kɛnɛ dɔ de sanɛlɛma ye an ka laturu labɔtɔli kɛnɛ de mun bɛ dɛmɛ ka adamadenw kungo ɲɛnabɔ sanɛlɛma ye o kɛnɛw de ani furabɔ min dabɔlen don banabaatɔw furu ɲininaw den ɲininaw cɛ ɲininaw muso ɲininaw faamaw min dabɔlen don o kama ani kabila de bɛ jɛ ka baara in boloda
an'an ka dugumɔgɔw a denw bisimila cogo a dumuni ko a siyɔrɔ ko mɔgɔw lakɔlɔsiliw o bɛɛ bɛ dugumɔgɔw de bolo ka se ka mɔgɔw lakɔlɔsi famana mɔgɔw b'o la fandana mɔgɔw b'o la bɛɛ de bɛ se k'o kɛ. ɲinɛnta in na dafara kɛra mun ye e yɛrɛ ka filɛli la. ɲinɛnta in kɔni dafara min bɛ ka fɔ a la san bɛna a lakodɔn ɲinɛnta jama bonyana ni san bɛɛ lajɛlen ta ye minnu kan k'an dɛmɛ ka baara kɛ n'o ye cɛmasaw ye olu bɛɛ lajɛlen fana u sege kɛ o dafara o donna ani tɛmɛnenw cɛ a baara teliyara a tile 3 ye bi diɲɛ don o don an b'a kan ne bɛ foli min kɛ mɔgɔw ye ani kuma laban min bɛ ne fɔ k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu dalen tɛ nin ɲɔgɔn na o ye fili de fili belebeleba an bɛ dugawu k'u ye o ala ka o hakili kɛ k'a faamu diɲɛ fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ ɲuman b'a la diɲɛ fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ juguman b'a la n'i ye fɛn dɔ kɛ n'o ma ɲɛ i bolo i tɛ d'a la tuguni a ɲuman bɛɛ fɛn bɛɛ la i ma min ɲuman sɔrɔ i m'o de ɲuman sɔrɔ hali n'i ye finiw san i b'a sɔrɔ dɔ si ka ca dɔ ye a bɛɛ dilanna tubabuw de fɛ bɔn nin yiri ninnu filɛ nin ni kun dɔ de b'u la ala fɛ ni yiri ka nin fɔ ne dugukolo kan ni kun t'a la ala kun t'a kɛ nka kun dɔ de b'a la o de y'a to ala y'a kɛ o kun de ye ninnu ye ka se ka anw adamaden minnu nana k'a di anw ma anw ka se k'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye an ka se k'an yɛrɛ furakɛ n'a ye o mana kɛ fana i b'a sɔrɔ o dɔnniya de bɛ di dɔw ma walasa olu bɛ se k'a kɛ k'u adamaden ɲɔgɔn magow dilan o de fana bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ko bɛɛ b'a dɔn maa si t'a bɔ maa si fɛ yen ou bien yiriw bɛ se ka taama ka n'u yɛrɛ di adamadenw ma nka ala m'o kɛ a ye dɔw de fana kɛrɛnkɛrɛn k'a faamuya don olu hakili ma olu ka se k'a kɛ minnu hakili m'a faamu olu b'a sɔrɔ o siraw kan an bɛ dugawu kɛ jamakulu min sen ma se ka ɲɛ sɔrɔ ɲina san nataw la an bɛ dugawu kɛ ala ka sira nɔgɔya olu ye minnu sen fana ye yan sɔrɔ fana fan bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ mali fan bɛɛ minnu fana ni mali cɛ ka jan fana dɔw bɔra o jamanaw la ka taa o fɛn o fɛn nana kun min na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ mako ɲɛ ala k'a bɛɛ mako dilan. an balalan k'a fɔ ni tun ye burama daɲɔkan ye a kɛra jamakoba ye an bɛ dugawu de kɛ maa maa ne haminanko taara u y'a fɔ cogo min na yarabi ala an ka jamana in kɔnɔna an mago bɛ basigi la u ye dugawu caman kɛ jamana ye ka wulikɛjɔw kɛ ka sarakaw fɔ jamana in basigi kama ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔ kana na jolacɛ jakite mun b'e bolo bi. karamɔgɔ ase an bɛ taa Algérie dɔgɔkun tɛmɛlen Algérie jamana ɲɛmaaya jira k'a fɔ k'a bɛna yɛlɛma don Algérie ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ relation na barisabula ko tasuma min Algérie kɔrɔnyanfan jeni dɔgɔkun tɛmɛlen ko Maroc dɔnko bɛ o la Algérie b'a la ka jalaki bin yɛrɛma hɔrɔnya ɲinibaga kulu dɔw fana kan u k'a fɔla ko kulu in kɔkɔrɔma donnen bɛ Maroc fɛ o kɔfɛ an bɛ taa Maroc jumadon Maroc jamana masakɛ Wura Mohamed Sisi y'a jira k'a fɔ ko fara ɲɔgɔn kan kulu dɔw ani jamana dɔw minnu yɛrɛ dɔnnen don ni kɛlɛ ye kulu b'a la k'ale ka jamana kɛlɛ nka a ma sɔn ka nin kulu ninnu tɔgɔ fɔ a ka fɔla ko maa minnu bɛ Maroc jamana ka kelenya juguya la kulu tɛ fɛ basigi ka to Maroc kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ taa Burkina ka sanga ni Burkina jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Sankara fagali ye Burkina kiiritigilamaw bɛna ɲininkali sɛmɛ maa dɔw la octobre kalo tile 11 natɔ nin kunnafoni lasera Ouagadougou tribunal militaire procureur fɛ ni ale fana ye militaire ye Thomas Sankara nɔfɛmaaw kɔni pereselen bɛ nin kiiri ka kɛ o kɔfɛ an laban ka taa Tchad surasi minnu tun bɛ G5 Sahel kɔnɔna na ni u tun bɛ ka lakana sabati Niger Mali ani Burkina Faso dancɛ la walasa ka yen surasiw yɛrɛ fana dɛmɛ u ka se ka lakana sabati o cɛ 100 welela Tchad jamana fɛ walasa u ka segin ka taa Tchad jihadisi minnu bɛ yen nɔ ka taa olu fana kɛlɛ u ko a kun fana ye walasa G5 Sahel surasiw ka se ka fɛrɛ u ka terrorisiw kɛlɛli la cogo min na karamɔgɔ Aseni bɛ dansigi an ka bi kɔkan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ Julacɛ Jakite ye a fɔra cogo min na basigi ni lafiya Mali kɔnɔna kɔ kan an b'o ɲini su ani tile yarabi ala ka basigi lafiya k'o sabati an kelenna bɛɛ lajɛlen an bɛ sigida kɔnɔna na yarabi ala k'an ka jamana kolosuma yarabi ala ndo jogo la ka fisa tan bila jogo la an ka jamana basigi lafiya ala k'o sabati yɔrɔ bɛ ni gɛlɛya bɛ bi ko an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni hakili ni tasira bɛɛ la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala ka gɛlɛya ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana sen na